Oui. Bonjour, docteur. Bonjour. Ça va? Ça va. Bien. Ok, merci. Jenaba? Oui. Pardon. Ici. Est-ce que tu as un journée toi? Là. Jenaba? Oui. Ici. Directeur la foque. Le directeur de Bak me fait quoi? D'accord. Oui. Jenaba? Non. Depuis quand on me barre la nuit? Depuis 22 ans. 22 ans, n'est-ce pas? Tu vois donc combien d'années que directrice de marketing? Ne va donc. Je ne boulot à c'est au Kumara Bina, fa fausse tout là. Tiens, là. Eh, Bambarachi. Décidément, tu ne changes jamais. Écoute-moi bien. Je t'écoute. Ne kunso na fota ma. Si ça m'a sur directrice de marketing ma fota égon. On m'a fait une secrétaire Jalaya. On veut mon affaire de CMA, s'il te plaît. Au secrétariat Jalande, on devait honorer. Yann. Ne te danga ta fait boulot là-bas. Abada mochi, que tu auras non fait. Ne ben rien dans Oma. Yann. Tu vois? Oui. Ni sonanga fota ma. Fin kadi. Ba beke. Ne ko. Et t'as donc à faut qu'on bébé ça dans le lait. Ne bo donc. Hein? Wa. Am bébé ta gagné ni a ke walo la lahara. A kera nyuma yon wa kera jukma. Et miri ni shila. Ne ben beka la. Mais ne ben miri namuna. Dine sira yɛrɛ ka bɔ a la an ka laadaw si tɛ jɛnɛya fɛ e t'o dɔn. Ne b'o dɔn kɛ. Directeur. Oui. n bɛ min f'i ɲɛna ne tɛ muso nataba ye i y'a mɛn. Je sais. wa nafa foyi tɛ jɛnɛya la nimisa kɔ hali ni mɔgɔ ɲɛ tɛ ne na ne bɛ to ka hɔrɔnya kɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e ye hɔrɔnmuso ye sisan n bɛna gundo la kuma dɔ f'i ɲɛna. o ye gundo jumɛn ye? I b'a dɔn n'a bɔra e la muso foyi tɛ service la yan nɔ ne ma dan ni min ye hali stagiaire fo n'a bɔra stagiaire kelen na n'o tun bɛ fɛ ka taa ni ye brigade de mers la ni an ka comptable Bintu tun tɛ sisan b'a sɔrɔ n bɛ kaso la. ala tiɲɛ yɛrɛ la lebu tɛ maliyɛn faga bilen koyi. cɛ bɛ se k'a disi gosi cogo di k'ale jɛra ni walimusow ye ani npogotigini minnu bɛ difficulté la ala tiɲɛ yɛrɛ la kow bɛ Bamako. Kow bɛ Bamako dɛ wa koba de bɛ sen na. ne ko directeur denmusow b'e bolo wa? awɔ denmuso bɛ ne bolo fo 2. denmusow b'i bolo. awɔ e bɛ ka ne ɲininka o la mun na? bamananw b'a fɔ ko n'i ye min dan k'i b'o de tigɛ. e b'a fɛ ka mun de fɔ nin yɔrɔ in na sisan? don dɔ la e ka kɛwalew a bɛɛ bɛna bi i denw kan i bɛna faamuya o don. ko jumɛn? awɔ. c'est bon e ka bɔ n ka bureau kɔnɔ. sors de mon bureau. ne bɛ bɔ n kan n bɛ min f'i ɲɛna i k'an to yen ka n ka baara kɛ i y'a mɛn n'i continuera ka harceler justice de bɛ n'an bɔ ɲɔgɔn na i tɛ min kalama directeur an ka conversation bɛɛ enregistrelen bɛ ne bolo i y'a mɛn wa bi ta dɔrɔn tɛ dɛ ne ye muso cɛsirilen de wa ne bɛ balo wɔsi de la i y'a faamuya e ɲɔgɔnna baarakɛla lankolon de bɛ baarakɛla ɲɛnɛma tɔw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ i bɛ ne to yen a ka poste sexuellement acquis ne mako fosi t'a la i y'a faamuya don o de b'a fɔ ko secrétaire jalani secrétaire ya n y'o de f'i ɲɛna o de bɛ ne honorer ni don min na ne kan ka yɛlɛ sanfɛ kɛ
be yɛlɛ ten tɔ i b'a dɔn ne bɛ pɔsi mérité i t'a di ne ma denw b'i bolo mais don dɔ la i b'a sɔrɔ i denw b'a ye. Jenny, ça va? Ça va, Tu vas bien? Oui, ça va. Il y a quelqu'un. Ça va bien. Directeur doit aller. Ah ouais. Il sait qu'il y a un ancien. Auto kumbo, il sait qu'il y a Ah, il sait. Il sait qu'il y a un ancien. Il sait qu'il y a un ancien. Kalabanchi. Avec les gens qui sont les directeurs de relation Kalaba. Nous venons sur l'hôtel là, nous devons annoncer non. Il nous sommes sur le bébé, tu as un héros là, on l'a encore. Oh. Bonjour, directeur. Oh, ma chérie, ça va? Ça va. Comment tu vas? Je vais bien, je vais. Ça va, l'homme. Allez, ça va. Il y a quelqu'un. Prends place, ça va, je merci. Bah. Ça va? Oui, ça va bien. Bon, faut faire de nos deux comme enfant de femme. Oui. Non, chérie, il est déjà tu m'as beaucoup manqué, wallahi. Ah bon? Ah, merci. Ok, je t'écoute alors. Ma autorisation ka se ka tanga produit promotion ke Bamako foire la ka se ka anga jou na nga safune na yere ka finu ka ira population na ka qualité kai. Ah, tu as parfaitement raison. C'est le moment de montrer aux gens qu'on doit consommer Mali. Oh. Donc il est 1 minute déjà le temps que nous avons autorisation signée. D'accord. Ok? Tu sais, moi je suis très heureux de travailler avec voilà, des dames comme toi. Non, ils nous retenaient pour le barrage là. Mais j'espère que nous barrage c'est un avoir, non? J'ai trop envie de toi. Madala no va me se akere. Amuna? Pourquoi il me dit une invitation? C'est pas que me gamba une invitation. Il va donc à faut qu'on konomando. Oui, je sais. Ne du me se kan qualifier de din fay. Et alors? Ami danger là. Parce que ces temps-ci, ne chete si. Kuma ba ba mission. Et du ma donc à faut qu'on nega den flana. Papi, oye den. Où est-ce qu'il va donc au dondo là? Ne chesira ka papi laje ka laje. Kone mako bébé. Papi ni ga directeur bolé nore. Akuma era tellement ne jatigera. Faut ma do mesika minke ne yela la dron katanga chila. Mais ça c'est pas un problème. Moi moi bon. Papi ti dere. Elle est bonne dans ça. Wa kuna shina nkoro. Ayi dala manganke ni kwena. Akokale beta testa de yenke. Odu no kera. Ne ka mariage beta bola. Il fallait être à prison. Non, j'attends. Dis-moi que tu bluffes. Afin que tu veux clonger là ça. Je ressemble à quelqu'un qui bluffe. Hein? Hein? Allah. Je pense qu'il y a un connaît tien. Mou? Quand il connaît pas un tien. Kachien? Deux fleurs revenaient boulot. Il y a un avortement savarike. A fla beye taille. Nega médecin connaît ma. Qu'on y a avortement were ke touni compte den soro. Oh mais qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? On sait que Dieu m'a pour éviter ces problèmes.
an tɛ se ka foyi kɛ an bɛ mun de kɛ an tɛ se ka foyi kɛ cogo di tan ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de bɛ ko ɲini an y'a ɲini wa an y'a sɔrɔ wa f'an ka bɛn ko kelen kan o ye jumɛn ye contrat tɛ ne n'e cɛ tuguni dɛ i ye n utiliser parce que n mago tun bɛ baara la o wagati y'a sɔrɔ n tɛ n ka droit dɔn n tɛ n ka devoir dɔn nka bi de n y'a dɔn k'a fɔ ko n ye n yɛrɛ kɛ maa ni ye wa n t'a yafa i ma fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ lankolon fɛn kelen bɛ yen n b'o f'i ɲɛna n'i t'a lase ne ma tuguni ou bien i ka baarakɛla wɛrɛ ni ne y'a mɛn n bɛ taa plainte déposer i kama n y'a faamu i y'a mɛn est ce que i y'a faamu n y'a mɛn wala n jo foyi t'a la n y'a faamuya désolé ye n ka autorisation ɲa n bɛ taa n ka sira la mɔgɔ lankolon kabilenba tiɲɛ conseil d'administration. Tiens. Vous entrez? Ah, dès que je fais 2 secondes, je vais ça. Oui, tu vois. Tu vas. Bacheti là. Ça va. Avec tu vois. Tiens. Chef, abina faut dire tu vois là. Wallahi, tiens, tiens, no problème est de tiens de ouatina. Problème. Je te jure. Donc moi, il y a 2 bons à dire. Non, ma finge, pardon, ne te finge. Ah. Ga nize. Nye chibali de chi. Ka klaka tabalita. Ouf. Ha directeur. Même fini. Pour gagner la chugo. Solution be sɔrɔ a la cɛbakɔrɔ man kan ka siran ne y'i terikɛ de ye ni problème b'i da la ne Sam ne b'a gérer i jigi kɛ ne ye dɔrɔn kana siran foyi ɲɛ wa fɛn dɔw fana bɛ yen cɛ mɔgɔ tɛ se ka gagner kɛlɛ bɛɛ la dɛ kɛlɛ dɔw bɛ yen f'i ka perdre dɔw la de o fana ye exemple dɔw de ye ka yir'i la quoi muso fana filɛ nin ye tabali tɛ muso la o musobakɔrɔ cɛ kan k'a minɛ k'a don i sagona da de fɛ cɛ kan k'a kɛ i n'a fɔ damu pion ye i b'a pousser ka taa yɔrɔ min ka di ye i b'a sama ka na yɔrɔ min ka di ye o kuma ɲɛ tɛ ne Sam na ne tɛmɛra ni n ka groupe la muso bɛɛ ye kelen n ye 2 dɔrɔn de épargné wa cause kama dɛ parce que o kɔnɔma don n'o bɔra yen hali n tɛ tile 40 ma kɔnɔ Sam ne don Sam donc i bɛna fɔ ne ɲɛna hali muso furulen minnu bɛ ka groupe kɔnɔ i y'u bɛɛ ah directeur ya i ka bureau kɔnɔla man di bi dɛ e tɛ Sam dɔn wa non b'i dɔn muso furulen 10 de bɛ ne ka groupe la n y'a bɛɛ kɛ ba ye wa hôtel kelen tɛ dɛ a bɛɛ n'a ka hôtel cɛ ala ma gɛlɛya n ko Sam de don tiɲɛ yɛrɛ la Sam i y'i se kɛ ni ne ye tabali ta e ye dunbali de dun nka i b'a dɔn min ka di ne ye sisan an filɛ yɔrɔ min na n bɛ fɛ i ka wuli i ka taa i kan to n kelen na n ka miiri quoi kow ka ca n kunna trop j'ai trop de problèmes i ka manamanakan ninnu nɛgɛ foyi tɛ n na ka na dɔ fana kungo kan i ka wuli i ka taa ka bɔ n ka bureau kɔnɔ i kan to n kelen na quoi n ka se ka miiri walayi directeur n ko Sam de don je sais ka ne gɛn ka bɔ i ka bureau kɔnɔ
cɛ ko bɛ yɛlɛma dɛ mais i b'a bila i kunna k'a fɔ k'i delila ka dɔ kɛ ka b'i ka bureau kɔnɔ ko Sam cɛ kelen ta tɛ to yen a b'i ma cogo o cogo wa cogo o cogo i ja i k'a kɛ ten i ka taa dɔrɔn c'est tout. problème t'a la i ma ne gɛn ka b'i ka bureau kɔnɔ ne bɛ taa mais a bila i kunna k'a fɔ ko ko wɛrɛ b'a kɔfɛ ka ne Sam gɛn ka b'i ka bureau kɔnɔ. C'est ça. An fara conseil d'administration bɛ yen i bɛ mɔgɔ kan i bɛ tila ka da manamanakan fɔ ni manamanakan ninnu tan tɛ yen o yɛrɛ de jɔrɔlen don ko in na quoi. Nous voici réunis ce matin pour ce conseil d'administration extraordinaire. Je suis vraiment contente aujourd'hui. Merci. J'ai eu à échanger avec le comptable hier. Il m'a fait part du budget actuel. Vraiment, avec mon connaissance. Parce qu'il me dit qu'on était à 200 millions et qu'actuellement on est à 400 millions. Vraiment, je tiens à vous remercier. Merci. Parce que avec deux fois, on a fait effort là, on a pas engagement là, service donc vraiment, on merci. Merci. Alsa, ala ka chessi time ko nyuma di ambela jelema. Entreprise ga se ga jidi. Amen. Ni entreprise ga développement megata, ça nous permet aussi en développer. Donc vraiment, merci à vous. Merci. Bon, je ne sais pas si quelqu'un a quelque chose à ajouter. Sinon. Oui, Monsieur Touré. D'accord. Madame la directrice, au bel ni y'a ye an bɛɛ jantolen bɛ nin baara yɔrɔ in na n'o y'an ka entreprise ye ka d'a kan an bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ an bɛ ka succès sɔrɔ Effectivement. wa jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka danaya bɛ ka bonya an ka entreprise kan kosɛbɛ danaya bɛ ka da kan kosɛbɛ wa an ka feerefɛnw lakodɔnnen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan vandalisme bɛ kɛ réseaux sociaux sanfɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ tare donc o kama an bɛɛ lajɛlen ka kan k'an janto ka dɔ fara cɛsiri kan hali sisan walasa an ka entreprise in ka kunna wolo ala k'a bɛɛ ko merci vraiment monsieur Touré. Quelqu'un d'autre a quelque chose à ajouter? Ok, on va passer à l'ordre du jour. Bamanan b'a fɔ ko ni mɔgɔ wele n'i ma fɛn fɔ a ye i kan ka fɛn d'a ma bi ne jigila misɛnyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan ne tɛ se k'a faamu n ko entreprise in bɛ niveau min na bi ko agent bɛ sɔrɔ yan min bɛ se k'i fa i yɛrɛ la titre min bɛ a yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ kulonkɛ kɛ service musow la. Je peux pas comprendre cela. Mɔgɔninfin n'i kɛra jama ɲɛmɔgɔ ye i kan k'i yɛrɛ ka réputation jateminɛ. Kosɛbɛ. Ne tɛ se k'a faamu ko mɔgɔ bɛ sɔrɔ service in kɔnɔ yan nin nɔ min bɛ kariya mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ secrétaire b'a la yɔrɔjɔsilaw b'a la hali mɔgɔ minnu bɛ na ci la service kɔnɔna na k'olu mɔgɔw b'a la. C'est vraiment décevant. Monsieur le directeur, il a dit que il est mis dans le secrétaire. Il est mis que yorojoshila la. Stagiaire mon nana no fango kute barakela kube na dro panga puti ko son kube tulu. Abesera mo. T'es familier. Directeur, comment se fait-il? Ce que je apprécié, ou parce qu'il est solide. Oui. Déjà, elle est solide, il y a Joshua.
a ye n jigilamisɛnya kosɛbɛ. N kun b'i bila nin minɛn kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ se ka nin kɛ quoi. A y'i ka ko dɔgɔya n bolo kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ. Aw yɛrɛ bɛ se ka mun faamuya nin na? C'est pas joli à voir. C'est pas du tout joli. Madame la directrice, et boro kalama bidia. Ko be sina mena. Ah bon? Wallahi. Ça fait longtemps. Ko be sina mena. Mais comme don be zoutai. Donc il est fentigi tai. O don ni sera. Abme sina amena. O ore te siga kuma. Amona te kuma? Ame melasi. A fa tuguni cɛni imani shiga ko kuntana dona i bino bɔ kɛnɛma i hakili b'a la ne terimuso minnu bɛ to ka na ne nɔfɛ yan Ne yɛrɛ ko n k'a famana yan nɔ. a y'a kungo f'u ɲɛna et puis a ma da o fɛnɛ ma dɛ a n'a bɔra ne y'a terimuso in gɛn k'a ka yan bila o goya de bɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ depuis fɔ bi muso si tɛna biro la yan nɔ ko a ne tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ma sɔn a mi i bila bɔ kɛnɛma Hali ne yɛrɛ a ko k'a bɛ ne fɛ ne ma sɔn a la de. O yɛrɛ o kɛra la kojuguba de. Ko ne kumana dɔrɔn k'a bɛ ne licencier ka ne bɔ yan yɛrɛ pewu. Aw se k'aw ta fɔ ko ne nana bala la ni yɔrɔ jɔsi la sɔgɔma joona fɛ a ye ni min na se o la ko n kana fɛn fɔ dɛ ko ni ye fɛn fɔ k'a bɛ se ka rapport kɛ n kan ni n daminɛ o la sinon menace kama de n ma se k'a fɔ i ye directrice. Ne tɛ jigin a la o yɔrɔnin na ne bɛ jigin e la. Ne menacera de. E cɛ tɔ e nana sɔrɔ ani yɔrɔ jɔsila don. I kana fɛn fɔ ale ɲɛna kɛ. Tu pouvais m'approcher. Comment se fait-il et au garder i yɛrɛ ma k'i sigi ten tɔ? C'est que i y'a dɔn ko bɔnni t'i ka mɔgɔ de ye. Directeur ta bɛ rapport de kɛ n kan. A bɛ rapport kɛ k'a bɛ mun fɔ? Ou bien a fana b'e ta dɔn A bɛ se ka fɛn dɔ manigancer i ma yan. N'a ye fɛn dɔ manigancer n'aw sigira tiɲɛni don. Don bɛɛ ye zon ta ye mais don kelen bɛ ye fɛntigi ta ye. E tun kan ka se ka ne approcher ka kuma ne fɛ. O yɛrɛ de ye n sɔrɔ directrice. Ne bɛ kuma ɲini. Baarakɛyɔrɔ la a k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka ci de ye menacibaw ye ani chantage. N'i ye nin kɛ n bɛ rapport k'i kan o n b'i gɛn o a tigi tɛ se fɛn na de. Cɛ ni muso bɛɛ ka kan baarakɛyɔrɔ la bi bi in na. N'i ye ko ye ko min man ɲi baarakɛyɔrɔ bɛɛ ka kuma fɔyɔrɔ bɛ yen. A fɔ foyi tɛ bɔ a la avec preuve à l'appui. Monsieur le directeur, ne ni e ye ɲɔgɔn siɲɛ caman séance tenante la ne y'i ladi n tilala k'a f'i ye n ko kɔnɔ ni yɛgɛbɛ ko jugu b'a fan ci o b'o ci pa bonya tɛ. Aw tun b'a kalama kɛ ni ne kun don san b'a sɔrɔ fo sirila a dan na. N dalen b'o la. Ok. En tant que directrice du conseil d'administration de l'entreprise Yele, n y'a décidé k'i gɛn ka bɔ baara la. Parce que je ne peux pas accepter ça. Ne t'en fais pas. I ka droit minnu kan ka sara i ye, i kan ka wari minnu sɔrɔ après ça, o bɛɛ bɛ d'i ma. Mais pour un début, comptable tun bɛ ka wari tunu ko kuma dɔ fɔ n ɲɛna. A dun ko k'e ka client dɔ de don, k'e de n'a b'a service traité fɛnɛ. Donc enquête de bɛna kɛ fɔlɔ. Après ça, n'o bɔra i ka droit la, i ka droit tɔ bɛ d'i ma. N'i ka droit yɛrɛ ma bɔ, tu seras poursuivi. Pour ton information, la secrétaire Djeneba a décidé de porter plainte contre toi. Ale fana. Ale fana. A jo don. A kelen tɛ dɛ. Aramata fana ko k'a bɛ plainte don a kama. I y'i ka avenir bafoué. Après 23 ans de service, e ye baara sɔrɔ étant très jeune, i denmisɛnnin fitinin. Au lieu k'i k'a profiter k'i ka avenir basigi, tu as préféré k'a don manamanako da fɛ. San 23 baara, a taara fu pour des futilités. N tɛ ko minnu na yɛrɛ. A tɛ ɲɛsi kun bɔ yɛrɛ.
Wani muso est plainte de kama. I ka bli kuna fene ko entreprise ti protéger. Ou anteni démarre pour la fin. Je suis vraiment déçu de vous. Aïwa, ninga kanga beson hakili la. Bega jantu yere la. Ka baraka a kechugo la. Barao barao sharia de be. Dans sharia kono. No kereti nyani. Sigatika okumala. D'accord. Je suis sûre que Bara l'allait même au boulot. Il y a bureau comment. Amé bita blayano. Madame la directrice. Oui. Haketo. Jomina ka intérim assuré. Voilà. Merci. Tellement qu'il me dit minako. Ni n'a fait un bel coup. Je suis sûre que je n'ai pas 22 ans de service. À ma là. Avec fin chambre de direction qu'on a. Donc, il y a un intérim assuré avant que mon courage soit là. Expérience bague. Ah ouais, allez, c'est gars, j'aurais Ok. Je crois que la séance est levée. ça va aller, t'inquiète. Voilà, ni trop mais on est ici. Bideli, ndeme, fin kadi en badima. E ye jukuma ke kodumu. Ni robodo. Surtout muso la kaw. E juara muso makateme. Ete muso bo muso la. Kuma te wala muso ma, hali muso furule tashi tuyi. E ma fi ma soro paraw, jema paraw. Ha? Kuma ba paraw, e tu shi tuyi. O de hakka fala e ka boy family. Wa ala be farika. Note ika bara be tie e kuna jale fana note bita kasola simo bara tie na kaba ne ku entreprise de directeur o ne genga bo bara la e fle ka fon fo wallahi ne mi ke o ka jugunay ngambi deli ala je saraka fuita la ne ka doni mina ko nya blam no na ko ma solution fo yala wani karamo yi nege ka bisi abi ka warna ka dum Simbo bi delisa nga ko laje wallahi fan kadi mbake anni ko nga mo fa kan sonen do ma nya bala de anga na nyogoni fa de butala netisi Simbo idelasa ngonti se e bi se ata ma wara fi ndi ni deli nara aywa mbi kutige de mo mbi kutige Simbo ala jeni tuga seraka sorala idella yare de ne be ka min fo etika mewa nyame ngambe ki delide uli kata idella sa ngi kata ni ngi se ya ble mbi kutige ya to ala ma o ala yare de hakka bila yo ini de here kata tege tando e ma muso e ba fo ke dame hakka bete bla la hara ko ado bo tinya la
goita karama dingi bo fi suna ji minenu ete sika tebe musola hali ta fasi la jiri la ni la ba kungo fay batra ma blale ko ndeme ulo ambe ya no o de kama ambe nyede ka kata ara mo don to nyaka ko kan ko kebe kan ko kebe fana bay abesrak na de ka Nangamayo itai daganye obifie warabatara kumoyala aleyo ke sagade mine surutara bageyola aleyo ke sinayala ifadin konyati dagansa nangamayo itai daganye obifie nangamayo obifo Kuwara matara kumoyala aleyo ke sagade mine surugutara sinayala aleyo ke bade mine fadin kunyati dagasa Allo Nin sogoma Nsan sogoma Somo beri Teresula John nedo Madame Soredo, ni chega numero di. Ni chega numero di. Alaka hinala. Amina. Alaka yafake. Amina. Alaka daorosma. Amina. Madame So jebe tane koi. Nama bandali madurante ban segini ma. Wallahi alaka hinala so yare chaman kene. Ne nu muso so ko kwani akera ne de ka jigilatige. Alaka dom. Ne rebe se go fay chama ngere ngane be ntado ne abeke chugudi awo iga demsa nundu ube bash free chula yere bi tarate ne magode tumela na so rebe se ga nsoro so okadi ama juguya bashita la mi soro e obe jan yere di nala sona mi soro so sisa nyame awo kambe don Aw. Hey, Madame Suma Gunela. Aywa, não tá fora. Mia. Na pomtarin to oro ne na wuli folo. Chido bembulo. Do. Sogoma. Nse, não so. Bastila. Basi foi te. Dem senu. Era do. Nyere biam. Dem ya ve. Teresi. Nse. Basti. Nse. Como é que ele wele? Awo. Mina sisa. Awo. Ori nse. Ajara nyere de. Madame Su. Angoni ante se ka dore ken kula foli ko kwe. Ala ka hine sula. Amina. Ala ka yafakama. Amina. Ala ka daro suma. Amina. Sigida ina chenye na bema. Anye na berima. Ne ere no so. Ne te se ka fuifo. Tellement so nyena ne machugo mina. Nga mogo site ala lade. Min kada le abori ke. Ala ba ya sa. Ambe do alisa. Ala ka hinala. Amina. Ala ka yafake. Amina. Ala ka daro suma. Amina. Ala ki yere jelimbo. Amina ya rabbi. Kome kuyene wele soma. Awo. Na kungunyo ajara nyere de. Ni wele. Mai wele bashila. Ala ka nage bashi. Amina. Comme ne ka nga bo cliff liner. Ore kama ni wele. Asira. Awo asira. Ato manjambli. Don kateli ala bulugo don kateli ne. Ko dan ya makeri. Awo. Sisa, kumere anga tonu mumusu yi. Awo.
nye I wele ngi ba nya fanga tomba nyena ko kan bo alamsa nata ngoro awo alamsa nata ngoro barikala o de kunyi wele kunyi nyam awo ibe chila se tomba ma awo madame So mbala si bema obi janyere black ngore memeni la ni aute obi janyere mbala si bema killing wate na fone yere ko obi janyere o ta banine ya klibe madame Karambe ga bolla awo ngakili bala madame Karambe awo ngakili bala sisa ne ba fe ne ga boli ko kuma aka dugu mine aka jamana yere de mine be ga bo akalama komu awo ne ga boli nkama ne ba fe ka nyana je belebele ba do di labe wala sa nyana je nga bunya kanye nye chibla uga zigiri dalaima bugili sengelen me min kulola kon ani jije nyere mando ani cameraman fana olu ba beta u te fofo iko u ba kelingele na beta wa me changement ne kere ni e fini dodo me to bo me do were do u ba bela jelinta ka bla jien fe ore kuno awore bisimla madame So muyi soro be na bo filia de la muna nani jije kwe muna nani dongli dala kwe muso anga sabali sa muso anga sabali muna nani ni bela jelenye o kuma na mais c'est so saya ajariye de wa ni be ta feti kala ala madame So sabali sa so yeta keke almandara po benina ya kinda muso bebe nyebo efe o salila botola filiala ma almami ngwele u kana do udonke ka kurane kala ki chebla srani kurane kala yi febe na foko jije balani bugulumba kulula madame So chena datenna Numumuso ni wajulu ko de bi kono ta misiri dala ikana nyine ijoyoro ko de ebe kuma ne matanton ne mi ga horoyin abla iyakilla kafo ko nyamakala obi an horon ni kama nanya obla chimina aka nwoke wa ibe ne de meka ni nyana jenke ya famwa wal maybe bo an atona madame So lame ne nyamakala yene so toyin wa itese kan e bo toyina me mi fi femi bi kono atoi pipi iche femi ki ni ta sarayo mane do tona itese kan e bo tona yamewa aw nyamakala aw senkoro aw jatigi de yawe naw chiena nyogoye amaw kala nyogona sigidala kokoro fente chien aw nyana aw blakunde ka demaya gla ka dugu gla ka sigida gla aw blakunte kola nogoye de aw ma bla sigi poroto kama de wane numumuso te moko ka moko sani itena na se kane dambe boroto ni kane jinya wuli ko nuye ite se kane boto na foni enumumuso wera nyina kama ni ko fe on fe ne boke meni ko kele ambe saraka de boka kalange me mi ye jije ko ne sentala ibe se ka amoko nyini wa ite se kane boto na awo jamana de ba mako muso chena ko be dugu ngo donte wele dona ne kolokolo ko ke ke bla inya makala nyogon be sanfe o chien ikango ki fini awo ki samara ki dumini wari mba dima awo saki dien fen be ne ake ya beken bine mago be jo ela ke kane deme kane nyana jenke pour que jenga alakali bi ba oma abarka alay ibe fere dike nye fe on fe dima ibi ta beta kana na nye koro sansan
na nin bolo fɛn bɛɛ a foyi kana to I bolo hali n'a y'a sɔrɔ I ye wari ninnu dun u fɔnɔ I ka na n'a ye Madame So ne bɛ min f'i ye I ye fɛn minnu di ne ma ne n'a ka kan koyi depuis n bɛ sigida in na yan ma deli ka jatigi ni jatigi kɔ don ɲɔgɔn na ne ye kalali de kɛ yan e kan ka ne fini I kan ka n dumuni I kan ka n samara ne m'an bolo don I kun k'a labɔ dɛ a bɛ sɔrɔ n y'i deli nka m'an bolo don I kun k'a labɔ dɔrɔmɛ kelen taman kelen o kelen n t'a segin I ma wa I tɛ se ka ne bɔ tɔn na n'a ka di I ye cogo min na a bɛ kɛ ten cɛ ko b'i bolo sa ma cɛ foyi tɛ ne bolo foyi cɛ dugu bɛ kɔn cɛ ne yɛrɛ bɛ kule la e fana bɛ kule la an bɛ t'o la kale kabako don dɛ a tɛ se ka ɲɛfɔ wala ye o bɛ se ka kɛ cogo di kuma daw la n ma premier k'i kunna cogoro kɛ tɛ la an ko min fɔlɔ e yɛrɛ ka kuma in bɛ ka ne dabali banna n ka cɛ ne min fiyɛna dɔrɔn o dɔrɔn lu ma se sogoro kɛ tɛ la bi an ka se Neka chale, el diablo. Cham. Ne. Check it. Check ele mtu msofu tu. Ne sam ne. Hal ni ne jile te moto nga chemba go sha. Ate. Shumona ku. Jibe fima. Te ni mi emunu na do nga che bo ta ka te ngore. Ode do. Ade sam. Right, neka chale o. Che. Jangan kulo shofe folo je. An ban cogo la. Te si da an wusu cɛ. Cɛ baga an ka cɛ mɛ na nin fɛ o. A tɛ kelen mɛ kelen pasi wala. Donc n ka tɛgɛ. O tɛ a fɛn tasuma na. Ne b'a dɔn ni ne tɛ n ka cɛ aw fana ka baga ni ka suma gɛrɛ nɔ. Ayi n ka cɛ yɛrɛ nana ɲa ma an mago ba de bɛ nin na sisan. Depuis dugu jɛra mɔgɔ ma hali tafu kelen ta fɔ. Magi ba de mana magi ba yɛrɛ. N ka cɛ merci. Cɛ Cale aw dɔn min kɛra cɛ n ka bɛ kalo damadɔni bɔ sisan yelen directeur kɔrɔ ye ne gɛn ka bɔ a ka bureau kɔnɔ ne sabu. Yelen directeur kɔrɔ wa? Yelen directeur kɔrɔ. Ɛ mɛ mun na? Ko parce que ale filɛ nin ye. N'ale ye muso ye dɔrɔn ko f'ale k'i nɔrɔ ka tafe bolo la. U ka conseil d'administration fɛnɛ ye a ɲangi k'a parce que k'a bɛ k'i nɔrɔ musow ka tafe bolo la baara yɔrɔ ni fɛnw. U jo b'a la. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ. Ne taara sɔrɔ a b'a ka bureau kɔnɔ. N ka cɛ a découragé len don a t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ. A b'i n'a fɔ sɛ sulen ji la. Jo b'a la waati. Jangan tim ya na kungo to ɲɔgɔn na. Et puis ne y'a ɲininka a donna kumaw la ka kumaw ɲɛfɔ ne ɲɛna ne y'a essayé n ko b'a bilasira a b'a essayé k'a bɛ ne gɛn ka bɔ a ka bureau kɔnɔ et puis a ye n gɛn ka ne Samu gɛn ka bɔ a ka bureau kɔnɔ. A kɛra baara ye. Samu ne ko an ka na kungo to ɲɔgɔn na an ka tim ya nɔ. Ouais, tiɲɛ don. Parce que hali o don na ne ka mécanicien ko ne ma k'a y'a ka mobili feere client dɔ ma prix su dɔ la. An bɛ n'o de ye. Awɔ. I bɛ wuli de i bɛ taga ka taa ne bolofɛnw ta ka na di ne ma. A y'i ja o a m'i ja o ne bolofɛnw I bɛ na n'o ye. I y'a faamu wa? I ka wari ma don o la koyi. Ne de y'a d'i ma. Ni n ko k'i ka na n'a ye I bɛ segin ka na di yan fana. Ala ne jatigimuso kunkolo tiɲɛna I man kan nin kɛ musow an ka sabali diɲɛ girin nafa foyi t'a la I tɛ ka ne lamaloya koyi I b'i ka sigida de lamaloya k'i yɛrɛ lamaloya k'i yɛrɛ kuma suru ne kɔni min ye tɔnko ye e kelen tɛ tɔn de ye e ye ne sɔrɔ tɔn kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka ne bɔ tɔn na I tɛ zirinda in dabila I ka taa n ka minɛnw ta ka na di yan. Taman kelen ne t'a d'i ma n'a b'i ma cogo min na an b'a kɛ ten. I ka jamaniya kun bɔ n kan I ka taga ka taa n ka minɛnw ta ka na di yan. I y'a mɛn wa? Taa bolofɛnw ta I ka n'u di yan mun wɛrɛ kɛra. Madame So nin tɛ nɛni ko ye nin tɛ dɔgɔyali ko ye. N'i y'a bila nɛni minɛn kɔnɔ n ye nɛni kɛ. Ayisa nin tɛ dɔgɔyali ko ye nin tɛ nɛni ko ye. Madame So an ka sabali. E furukɛ ɲɛna koyi. Ja. Madame So an ka sabali diɲɛ miniti de. K'i bolo don wo kɔnɔ I tɛ wo kɔnɔ fɛn sɔrɔ I t'i bolo fana sɔrɔ. N'i tɛ don sagoya da fɛ an ka minɛnw di a ma ban. N bɛ don I sagoya da fɛ nka n bɛ fɛ an ka so bilasira cogo min na nin tɛ. Madame So ne kun nana
n'a kila ngo ne wele kun ko ɲana mai saraka bɔ nin ko mais komi balafɔ ko do kuma tɛ e da mana kanko ne bɛ taa so ya mɛ ne de e ka mana mɔgɔ ya e mana mɔgɔ kɛ e fitiri wale fitiri fasara ni tagara n bolofɛnw di denmisɛnninw ma kan fɛn ninnu bɛɛ to yen so ye mun k'i la ka sa o foyi tɛ se e ma mun a ye mun k'i la a mun bɛ se e ma ne ma da la ne ma so faga e ko mun n ba da la ni ma so faga ko ne ye cɛ faga awɔ ne ni n cɛ bɛ ɲɔgɔn ye don min na a kɛra ɲɛna a ma kɛ ne ɲɛna nka sigida bɛ sɔnna i cɛ ye i ka kan ka saraka de bɔ cɛ ye ka alimami wele i cɛ ye balo kuma min b'i da i bɛ nin bila i y'a mɛn n t'a bila i ka finikolon kɔ tɛ u bɛ n bolo ye fɛn min bɛ n kɛ k'u d'i ma o ye convocation ye ne taara i b'o de kɔ ne hakili la k'i bɛ ka i b'o de kɔ n'i bɛ convocation de kɔ an k'a kɛ ten awɔ a kɛ convocation ye ne taara i ka saki kolonw n'i ka samara kolonw mɔbili bila i ka n'a cɛ ne ni kolonw don e dun bankun tɛ k'a di o i kan k'u bila ka na de i kana se n ka so tuguni dɛ n'an figi Chini. Je le voyais passer devant notre porte. Il a comme un galon télé. A couper le fire de Gavila. Ate ana kumuru ba ya. Ni kan ate sugoro ya ate déterminé. Sam. Ko tene ko projet ya ko be to jumere re. Sam, ne ka projet WhatsApp wa. Oh, dale mona foki ba la do la clé ouvert. C'est quoi tu veux non ouais. Sam. Ni tient mai. Ne ka bunu WhatsApp kan. Ne ka groupe sanfɛ. Cɛ ne y'a muso bɛɛ ta kelen kelen. A muru kɛ su. Ne Sam le boss. Ni tient mai. Wa, a tɛ tɛmɛ minute 10 kan dɛ. Dɔ bɛ na sisan san kelen no ka rendez-vous di dɔ ma cɛ. A tɛ o fɔra jɔn ye? A fɔra groupe ya. Groupe sani dɔw ye cɛ. Cɛ mɛ ni aw bɛ min ta nɔgɔya la o ye sari ye. Cɛ tɛ taa la ko nɛmɛ tɛ i cɛ. Cɛ a to nin ka na ban ni nana n'i y'a ye i b'a dɔn ko ne Sam tɛ lankolon ta. An bɛ yan nɔ. I jɔ Sam. A kana na k'i ka surprise lankolon ninnu dɔ ye dɛ. Cɛ ne t'o fɔ aw ɲɛna o a to a kana dɔrɔn n'a nana dɔrɔn aw b'a ye. N ka cɛ tɛ la joona. Ah cɛ El Diablo. Ouais. Cɛ i fana ka du ka musa ouais. Attends les koko la a bɛ na sisan a tɛ i bila kɔnɔ. An ka cɛ sinon n'i m'a lajɛ i mɛnna dɔɔni de. O tiɲɛna mɛnna mɛ. I b'a dɔn n'i ye baga min ka cɛ te de b'a la tɛmɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. I jɔ ne ka don ka groupe kɔnɔ fɔlɔ. An ka cɛ o fɛnɛ yan. Ah peut-être. Bonsoir mes amours. Ça va? Ça va. En fait. Ok. Toi c'est des mots comment qualité? Amour je vais le boulot. Cɛ, hey, i bila la. An bɛ premier min san an b'a bila ka jigin. Jɔn premier. Jɔn premier. Hey. Tos téléphone ko jɔn de y'a san? Ne tɛ. Téléphone diya? N terikɛ sabali sa. Eh, Diablo. Mɔgɔ tɛ fɛn di mɔgɔ ma k'a minɛ a la dɛ. A tɛ o y'i ta ye. Hali bassin in b'a kan na. Parce que Gesner ani min filɛ sen na ne de y'a bɛɛ san. Tos, o ye tiɲɛ ye wa? Tos. Oui, c'est vrai Eh, ça. nin bɛ bɔ ka di yan. N terikɛ, n tɛgɛ da i dusu la sa. Sen bɔnnen fɔlɔ n'an sigi. I deli ka ko yɛrɛ nɛgɛ foyi de tɛ ne la. Walayi, i y'o ye sɔrilen bɛ so kɔnɔ téléphone filɛ télé b'a lajɛ c'est pas joli ça. O bi tɛ. Oh, o ye bi tɛ dɛ. Tuma dɔ la bɔ i ka t'i promener a ka fisa mɔgɔ ma. I bɛ bɔ ka taa min? I bɛ bɔ ka taa min wa? Yala yɔrɔ baden de bɛ yen nɔ. E kɔni b'a dɔn ko ninnu man di ne ye. Ne ko, i jɔ n ye ɲininka fɔlɔ dɛ. Mun de la i tɛ sɔn ka bɔ an ka cɛmisɛnninw nɔfɛ ka tigi sigi gɛrɛn na? Ne dalen tɛ ni cɛmannin ninnu na koyi. O de y'a to ne tɛ ka taa n yɛrɛ d'u ma. Mais Jolie, i kɔni b'a kalama k'i si tɛmɛna san 18 kan. To i ka bɔ k'i yɛrɛ la ɲɛnajɛ sa. To i ka bɔ ni cɛ dɔ ye sa, ne dɔgɔnin. Ka bɔ ni nin vaurien ninnu ye, ni fugari ninnu, a filɛ. Sɔni u ka bɔ ka taga baara ɲini u t'o kɛ dɛ.
u b'u ka temps bɛɛ kɛ dɔrɔguba ta ni teba minnu de la. Donc e bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan? E bɛ fɛ ka fɔ de ko ne bɛ bɔ ni cɛ minnu ye olu ye delinga ni zon ya ko ci foyi t'olu la gɛrɛnasigi quoi. E bɛ fɛ k'o de fɔ ne ya? N'a digir'i la kɛ i bɛ yafa n ma. Ayi yafa n ma ko t'o la sa. E yɛrɛ ka tiɲɛ filɛ ma ye. E ni ninnu man kan yɛrɛ. O kɔfɛ jumɛn de b'an jɛ nin don in kɔnɔ yan nɔ? Foyi. Ne dɔgɔnin e bɛ ka ɲinɛ min kɔ. Papa bɛ fɛn bɛɛ kan ye, mama bɛ fɛn bɛɛ kan ye. Mais kɛ o tɛ se ka n ka cɛ ko remplacer a t'a kɛ. U tɛ se k'o kɛ. I n ka kuma faamu wa? Ne m'i sɔsɔ o la. Nka ne b'a ɲini fɛ i ka kɛ ni mɔgɔ ɲɛnɛma ye. An ka kɛ sisan nɔ e ka kɔnɔ ta ni dɛlɛngan den fɛ. Papa den bɛ kɛ cogo di? Jolie i kuma fɔ cogo don dɛ. Donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko papa ye delenga den de. Est-ce que i kunkolo ka ɲi? Donc i bɛ n yɛrɛ sigilen ɲɛna ka papa nɛni? Han Jolie? To i k'i kuma fɔ cogo dɔ ne ma dɛ. I filan tɛ n ye, i y'a faamuya? M'an ta la wuli a kama. Ayi parce que don o don e bɛ ne la énervé de ko m'an ta la wuli a kama. A dabila. A dabila dɛ parce que n bɛ n ka cɛ fɛ. Gɛrɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ɲɛ tɛ mɔgɔ si la. Hali n fankelen n'o ye John de ye n ɲɛ t'o la. A kɛra baara ye. John ka sukaro kan ka teliya. Wa Cisco. Ouais John. An cɛ. Kan ɲɛ min da. Aba. Ko bɛ cogo di? Nba. N'an ka madame ye. N'an ka madame ye. Awɔ. Ok sigiyɔrɔ filɛ a sigi. A kɛra fama yɛrɛ. Wala koro ye. Kɔri baasi t'i la. Tema mɔgɔ. N bɛ sukaro k'a la. Sukaro kɛra la n b'a lamaga sisan. I teliya yɛrɛ yɛrɛ. Ne yɛrɛ ma foyi fɔ n bi tagabolo la. Garanto yɛrɛ tigɛ nali o. O ma na wa? A ɲuman na bi. Ne kelen dɔrɔn de nana. E kelen dɔrɔn de nana. Nin y'an sabanan ye o. A ka ɲi c'est bon. Ah, il va aller. Ok. Sabali lagi tega. Da bonna. Awada. Tega da dusula. Da bonna. Awada. Jablo. Jablo. An ka jateminɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Non, i b'a dɔn a nana ne de nɔfɛ. Ni mɔgɔ nana i nɔfɛ kɔnɔ o tɛ se ka dénigrer ɲina ou bien e bɛ sɔn ka nin kɛ ne na? I tɛ la. Non, Jablo e k'i sabali. Teriya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a jateminɛ n'o. Teriya, a ta i k'a sɔn yɔrɔ min diya nin bɔgɔ da. Jablo. I bɔgɔ da. Jablo jateminɛ k'a la. Tɛgɛ da dusula ban. Jablo. Cɛ nin fɛnɛ man ɲi sa Jablo mɔgɔ muso. Mais muso bɛ se ka ka fini bɔ jama la cogo di ta? N t'i la, n t'i la. An bɛ bɛn nin. N tɛ k'a kɛ dɔɔni sa. E bɛna ka finiw bɛɛ bɔ a la. Jablo. Jablo. Kana ko kɛ ten sa. Moto in tile da. Jablo, cɛ a jateminɛ ni ɲɔgɔn cɛ sa Jablo. N ka cɛ. A tɔ tora li, armoire a fɛn misɛnnin i ye fɛn fɛn san ka d'i ma. N bɛ fɛ k'a bɛɛ labɔ i k'a bila ta la. Tɛmɛso b'a bɛɛ ta. I t'i sabali Jablo. Jablo e ka sabali. Tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛna maloya ka taa fɔ n somɔgɔw ɲɛna. Ko mɔgɔ min ye li ni armoire san ka di yan. K'a tigi y'a décidé k'a bɛ taa bɛɛ minɛ. E mɔgɔ lankolon bɛ maloya ni ne terikɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. I delila li ni armoire t'o bolo. Est-ce que b'a kalama ne kɛtɔ ka li ni armoire ni fɛn misɛnnin fɛn san ne ye facture kɛ n yɛrɛ tɔgɔ la. Ne t'o dɔn. Parce que ne kun dalen tɛ ka mɔgɔya la. Ka filɛ nin. An cɛ hakɛ dɔɔni sa. Ne bɛ se ka min fɔ a ɲɛna a ye taa nin di ne a y'a ma bɔ n'a yɛrɛ sinon n bɛ mali kɛ. O deli yɛrɛ de sabali. Ok ɲaamɛ. Sam. Tɛ wari di yan ka se ka taxi ta ka taa so. Bébé. Sisan o ye bo cilen ye bugurujɛ la dɛ. Ne t'a dɔn ne bɛn'o kɛ cogo o cogo. Wari foyi tɛ ne kun. Hali ne ye 2000 min envoyé ma o don na Jablo de y'a di ne ma. I b'a dɔn a yɛrɛ walahi ne t'a dɔn ko e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka groupe la fo ka taa se ne terikɛ daga wuli terikɛ yɛrɛ ma quoi. Aussi fɛnɛ ye nin gɛlɛya yɛrɛ. Ah tiɲɛ yɛrɛ la. Ye nin gɛlɛya. Mais e bɛ se ka nin kɛ cogo di? Han? N'an ka taa ne ka taa taxi ɲini n'an ka taa. Non. Sam, i b'a kalama ko bɛɛ bɛ malɛ kɛ ni halala de yɔrɔ. Ni fɛn fɛn y'i ta i bɛ malɛ kɛ n'o yɔrɔ. N bɛ fɛ i ka 20,000 min juru ta i k'a di yan san. Donc o y'a bɔlen tɔsi la ka na ne la quoi. 20,000 a di yan san. Mais problème t'a la i b'a to fin de mois la. Ni kalo sara n b'i ka wari sara. Fin de mois. Donc imbécile e bɛ fin de mois kɔnɔ ka t'i teriw ka go draguer yan. N b'i deli a to fin de mois la. Donc Sam i ye traîtrise ba de est-ce que i b'a halama? Jablo, muso bɛna e ni ne bila ɲɔgɔn na Jablo. Mais merci.
cɛ nin ka di ne ye dɛ nin ka di walayi e bɛ fɛ an ka mun kɛ sisan o kɔrɔlen ye n fankelen te ma wa wa John e mɛ sukoro sa a bɛ ka lamaga o Cisco wa John ah ma chérie e yɛrɛ yogo ta i bɛ appel la John de bɛ k'i wele tuguni Mari tun bɛ ka wele ko an tɛ ka taa sogo siko la e kelen John sɔnni a ka taa i tɛ tɛ min ok Cisco n bɛ nin bila sisan n bɛ tɛgɛ la wa John an b'a kɛ ten ah belebele filaniya ka di sa ne kono t'a fɛ a den de don et puis n b'a fɛ ni n ka cɛ de don i ka kuma faamu wa mɔgɔ lankolo bilalen mɛkɛ ne dɔgɔnin ne bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye mais mun de la i bɛ k'i ban dulu la dulu ye o papin o ninnu bɛɛ ye kɔ kelen cɛ o de différence fosi de t'u ni ɲɔgɔn cɛ ne dɔgɔnin wallahi pap dul ka wusa ni papin dul filɛ nin cɛ ɲuman don élégance b'a la ni n'a bɔra ka taa jamama yɔrɔ fɛn fɛn na mɔgɔw bɛ giri kan soit sa de référence ye ne ko mun de la e bɛ fɛ ka ne jagoya don dul bolo dɛ parce que a b'i fɛ de turu ne ɲɛna e ye ne kɔrɔmuso de e kan ka ne bilasira ɲuman kan mais n'a fɔra k'e de bɛna ne pousser ka ne don dul bolo ni dɛlɛnkan in bolo donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko ne yɛrɛ bɛ sira jugu kan hein yɔrɔ ne y'a f'i ye k'i ka to ka ne bonya n'est-ce pas ma kan ka da i ya baasi tɛ den bɛ to ka mɔgɔ la dusu kasi o man ɲi sa walayi i yɛrɛ fana sa o ye dimine ya han yafuma sa yafuma ya mɛn ne ko joli est ce que e bɛ ka ne ka tiɲɛ ye remarqué bi ya bi ma dɔn ne bɔ tɛ bɔlen don ne ni jɔn de bɔlen don dɛ ma dɔn ne ni ma bɔlen don sa est ce que e b'o remarqué mɔgɔ ka cɛɲa wa a ka jɛya wa a nana ne kelen dɔrɔn de la wa élégance de bɛ na wa charme bɛ na wa ni n donna jama la e ma bɛɛ bɛ to ka kule ni ne ya awɔ ala ka barika don mama la sa ba ɲuman sɔrɔ ye damu ye sa ka sinɔ ka ne ka jɛma ni cɛ ɲuman ye ten ne ko e ni jɔn de bɔlen don dɛ an fa tun bɛ to k'a fɔ ne ɲɛna i tɛ lamɛn sani i k'a fɔ ne bɛ lamɛn ne kuma na an fa tun bɛ to k'a fɔ ko ne ni ale fa de bɔlen don an grand père k'o tun ye cɛ finman jama noir wa a tun cɛ ka yen nɔ ɲɛ bɛ n na wa dawulaba de tun b'a fana la wa ne ka janya yan n k'o bɔra mama de la i ɲɛ tɛ n na n ka jan e ka surun e bɛ fɛ k'a fɔ k'e ka ɲi ne de ya i yɛrɛ ka ko lajɛ o de kama kɛ an mɔkɛ ye fɛn min kamelenba de kun i m'a ye a kɛra muso naani furu nka kamelenbaya ala de bɛ an kisi sa ka fara wa joli fana wa sɔn ka kuma ma sa ne dɔgɔnin e tɛ nɛgɛ kuma si e jogo tɛ b'i la o i bɛ ka so kun fɔlɔ mɔgɔ bɛ baro k'i fɛ kuma o kuma i fɛ baro man di Cisco ne ma foyi de faamu e ka to ko nin na te bɛ ka suru a bɛ ka suru a tigɛ ma mun de bɛ yen John n'i presselen don i bɛ taa so yan gɛrɛn de ne tɛ kaliya dɛ hey Cisco John bɛ ka tiɲɛ de f'i ye dɛ kabi waati jumɛn te bɛ ka suru i bolo a tɛ ka di mɔgɔw ma a fɔ a ye dɛ ne ko aw fila ci wɛrɛ t'aw la ten nɔfɛ kɛlɛ kɔ gɛrɛn na aw ma se ka kɛlɛ kɛ muso nɔfɛ walima ka kɛlɛ kɛ wari nɔfɛ aw bɛ ala minɛ ka na kɛlɛ kɛ ten nɔfɛ ala ka barika dun Assassin sabali sa e delila ka wari di ko ka t'e sigi yan a to wɔrɔnin fɔ cɛ dɔgɔ n b'i gɔlɔnna i tulo bɛ n na ne m'a f'i ye n tɛ denmisɛnnin ka mulibaliya la a ye nin ko bɛɛ ka ɲi ten sa a ka te d'a ma an ka te min an ka wuli mun wɛrɛ bɛ yen non Ami denmisɛnninw bɛ ka to ka fiɲɛ de ta sisan quoi a ka daminɛ n ka gogo b'a wele
Allô? Allô, bé? Ouais, donc ça va? Oui, ça va. Ne ko mun beri. Ne ma fi kana wuli ka sura ma 50 000 sura. Ti me ci kulu jali. Mun gerari? Bi, obna kala mari doa. Ya klisi isa. Iwa ne kumi ga war soro jonari. Ore kama bila la retard la. Asoro bia. Désolé ça. Asoro la. E kuma fo wata. Aw. Oh, mena na wata ndima, mena waduru faraga pour que je sois sega sumaya. Je waro dogo ki kadiya. Ere ba kala mai kadni ko jogo. Jena tike ngono ne te ne te chefuila. Abi kunere ni ga jena tike mi fe ko jogo mona mo. Au fait, madame la kan fo inda blaga fo wati mo passé kan 75 000 minutes. Bi kana na uge kuma chama baisa ere ba kala maga fo ko ni ete ni ga jena tike kono na fatala. Ni ere bura ni ga jena tike la saya ka kausa ni mani balwe. Abi kuna ga warbi na di masa. OK. Ah, merci. Somoro. Oui, bâche fruitule là. C'est les bâches là. Bâche touche là. Mais, moralement, ça ne va pas chez moi. Tout dit ça. Tellement compliqué le loin. Ne trop na dame ne rom na romi to yare. Anya foin. Anga jega gla ñokon fe. Mumbe. Sophie, ne jurum la ko bareke. Jurum na ko. Mais bébé jurum na ko keo. Nul n'est parfait. Mime anya foin. Ne kono manu. Et au midi de faire. Et l'anniversaire de Emma Foko, tu es vierge. Et au sort tout dit. Non. Je l'ai vu en couchant avec mon petit ami. Aïcha. Et quand tu sais qu'il faut qu'il y ait comment faire font on y. Quoi qu'on y géré. A comment y en a qui est sous. Ja ebe kumo kono yala la yiri ba on nyogonche. Hey, cousine, neta musman fula nga dugo mi nga vierge t'es perdu de. Aywa. Kan na kuma ne feta. Je suis ta grande sœur. Iklobena. Hayato ndusu renken. Nga ne baka kuma mi fo. Tiene do galon ki sakelen tala. Mune be sego e ko kuma tientigia. Encore nunu. Nyano ga furu, ushikunte so. Nga ufurule ayira la ka fo ku sor la suka kwense konnana. Emi yira nga dongele ko kera chogo mina. Chien yere la. Fatuta ballana. Sabu tan fili kun ya fonyi. Ko fatu ye kono fla de chien. Nga aga mariage la asoro la su. Bam fana chama nganya na ka furu de. Uben bege tugodi ka soro mogo mabwa kalama. Bon, automega produit pharmaceutique doit utiliser. Mon touma qui n'a pas de au cœur. Mais 2 semaines avant leur mariage, vous mettez mon sorba d'offino. Ou ma plante au bessisinga. I ka nere i wa kalama. Mais yani ga sa, ne ga ward ne ma folo, i ga soro sa. Ya fama. Bon, écoute-moi folo. Si jamais, Mimi, si jamais, il ga negeri. Abli kuna. Ni anga fe ni abani puis mi haramu ya ko la hara. Allah haranti fe. No refinye na ni nga warbe etari ni be warni jon kama etia kani du subosa madi madana bay. OK, mi sera dans la 100 OK? Aucun problème, ça levé na sera dans la ça. OK, gambe. Merci. Non, petit, il kera nyoy. Amani. Non, ni ne kan. Il va do cho chabe hine muso la. Muso bi fagala. Abana odedo. Kana son quoi? Ah, papa, tu dis pas que
Tu vas dans papa, il va la comme musulman cœur de brisé quoi. Bon. Mais j'aime les gars. Ok, alors. Ah, ni petit ni n'a bleu de balle ça. Bébé. Donc, Warbi. Mais kalen kena follow bi, mais faut follow kanya. Wari. Et ka Warbi ne kuna ke mais jasi fana. Hé, mais moi je ne suis pas là pour écouter tes blabla, ok? Il vient voir et puis je me casse et tout, ok? Ok, ya fuma ça. Et refine du tout de ka bo Warbi kuna ya fuma. Et refine ka ko wa gele kuma do mais ça en continue. C'est compris. On a né yel majaya. Mais elle ante baro don ke. Mais menem bizu suge, kalen suge. Moge togo di musokɔrɔba in tun bɛ worokuru 6 de d'u ma u bɛɛ kelen-kelenna ma u tun b'o dun tile 3 kɔnɔna na. Bamako danbe fɛn fɛn kun bɛ an ka musow la o bɛɛ de taara bi hali muso minnu dara ni cɛ 50 cɛ 60 hali cɛ 100 olu bɛɛ de b'a fɔ k'olu sɔrɔla so kɔɲɔso kɔnɔ. Nin bɛɛ ye parents ni nɔ ye nka o parents kelenw de bɛ tila k'u disi gosi n'o laadalafɛnw ye. Lamɛ Sophie nka o t'a musomanin bɛɛ dɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan a musomanin bɛ bi minnu bɛ s'u yɛrɛ la fo ka taa s'u ka furu dɔw ma cɛ t'u dɔn u tɛ cɛ dɔn u bɛ to ten hali u tɛ sɔn mɔgɔ ka invitation la. O ye tiɲɛ Ala de b'an kisi an ka na i ka kɔnɔmaya ko la. Jumɛn o kɔni kuma t'a la tuguni même toi cousine ne b'a dɔn ko tu n'es plus vierge. Mun m'o yira i la. An ka gɛrɛnaden 2 y'i ye i bɛ ka bɔ hôtel kɔnɔna na i ni cɛkɔrɔba waritigi dɔ wa n bɔra kalama ka fɔ fana k'i ye photo bila hôtel kɔnɔ ko an ka ni client wɛrɛ mago jɔ di la wa hali moto min b'i bolo i y'a san i ka baara de la. E bɛ mun de ɲini ne nɔfɛ? Ne bɛ fɛ i ka ne dɛmɛ ka n kɔnɔ tiɲɛ. K'i kɔnɔ tiɲɛ? Awɔ. Mun de la e ma planning kɛ walasa k'i kisi kɔnɔ ma? Den fa ye jɔn ye? A fa tɔgɔ Papin a bɛ ka ban ka jɔ ni den fa ye a ko n ka taa fa wɛrɛ ɲini den na yɛrɛ. An tɛ taa convoquer brigade des mœurs la walima an ka taa ɲɛfɔ one stop center la sabu e ye san 15 dɔrɔn ni. Ayi ne tɛ fa nin ko in kɛ mankan caman ye koyi ka d'a kan ne terimuso Mimi ka mani de don ne tɛ fa ko ka taa yɔrɔ jan fɛ dɛ ni Mimi nana bɔ a kalama a kuma tɛ nɔgɔya. E sɔnna ka bɔ n'i terimuso ka mani e y'o kɛ mun kama? Disons par simple cupidité wallahi natabaya dɔrɔn de ne bila nin na ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan ne nimisalen ba don wa n maloyalenba de sigilen filɛ nin kɔrɔ ni Mimi nana bɔ nin kalama a tɛna nɔgɔya koyi ne bɛ Ala ni kira de deli Mimi nana nin bɔ nin ko in kalama sinon a bɛ sɔn ka haramiya ka bɔ ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na pepewu. D'accord i b'a dɔn ko mɛgi kolon de ka ca Bamakɔ yan mais i hakili jagabɔ an ka se k'a turu ta k'a da mani wɛrɛ kun. An b'a kɛ cogo di sisan? O ka nɔgɔn kojugu. I bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min suwalen tɛ kosɛbɛ a ɲɛ yɛlɛlen don dɔɔni wari b'a kun i bɛ da n'a ye siɲɛ 5 ɲɔgɔn walima siɲɛ 6 ɲɔgɔn k'a 2 de b'a la soit a bɛ jɔ n'i ka kɔnɔmaya ye soit a bɛ wari d'i ma i bɛ t'i kɔnɔ tiɲɛ. Quelle expérience! Mais ni plein dilan ka ɲa pour que a kana échouer yɛrɛ. Jara ni koyi. Wallahi merci. Kan bɛ o la. Ok na ngi bilasira. Assassin, i tɛna ne ka tɛ premier min k'i b'i ta kɛ téléphone diri yɛrɛ. Cisco. Donc e de ne ka téléphone san ka di ne ma. Ne m'a san dɛ mais ne kɔni ye n ka tɛ d'i ma. Cɛ i tɛ manamana kan fɔ. Ne bɛ ka mun f'i ye o ko gɛrɛn tɛ bilen hali n'o gɛrɛn sigira bɛɛ de b'a ka téléphone tigi o de ye ne dabali ban quoi. Assassin, cɛ i tɛ 40 di yan ka cigarette san. Comment? 40.
ala k'an sɔn. Bonsoir. Oh. Ça va? Ami, ça va? La gaffe. Ah, ça, comment tu vas? A kɛra fama ye. Ça va? Grand Jara. Wala école ni ko. Wala o dɔrɔn de don. Cɛ yɛrɛ cɛ i ɲɛda ninnu bɛ ka fin dɔɔnin dɛ. Wɔɔrɔ était changé. Ayi sa o tɛ sa a fɔra an ɲɛna k'i tun taara Sénégal mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ yen ba bɛ mɔgɔ fin quoi. E gafu. Cɛ n bɛ 40 sɔrɔ i bolo an bɛ fɛ ka taa sigɛrɛti de san. Ale t'i jɔ n ka na fɔlɔ. Cɛ n ka cɛ. Ne ye dabali bɛɛ de bali ninnu na. Ne ko sigɛrɛti min ye diyagoya. Diyagoya tɛ. Ti film mɛ wari t'i bolo ka sigɛrɛti fɛnɛ san. I t'a bila. Bon a ka ɲi. Wa dɔgɔ ça va? Pas peine. La gaffe, non, wuli. Fama bɛna sigi, n'i sigi sen kan, viens t'asseoir ici. I sigi yan. N ka cɛ a kɛra cogo di? Toro pop. Non, n ka cɛ a tɛ k'i la. Cɛ i bɛ to k'an bolo maga la sa, Papin. Cɛ Papin na k'an bolo maga la sa. Sa bagama. Cɛ Papin ne y'o de fɔ. I b'a la ka musomaninw kɛrɛ de briser tile 2 in na. Bɛɛ de sɔnnen n'u ye. Rectification blow. I b'a fɔ de ko sa bagama. Cɛ min bɛ muso kɛrɛ briser muso minnu t'u yɛrɛ dɔn. Muso nkalontigɛlaw ani muso wɛrɛ kɛ fɛn min ka sɔrɔ o t'o ye. A cɛ. Non, Papin. An tulo b'i la. Est-ce que aw ka kɛlɛ? Aw bɛ ka kuma muso de ma tan tɔ. Ni ko sugu ninnu ye mun de nafa ɲa aw ye? Ka musomaninw ka wari daraki ka b'u bolo aw tɛ wari minnu yɛrɛ sɔrɔ cogo dɔn. Nin ye mun ko sugu ye? Mɔgɔ yɛrɛ est-ce que mɔgɔ yɛrɛ ka ɲi ka kuma Papin ka nin ko in na? Nin ye mun ye? Ne kɔni bɛ Mimi dɔn. Mimi tɛ foyi ye école gansan kɔ. Wa ne b'a dɔn o si se tɛ Mimi somɔgɔw ye k'a fɔ k'u bɛ wari d'a ma a bɛ taa wari min latiɲɛ. Ala de b'a dɔn a bɛ wari ninnu bɔ yɔrɔ min na i bɛ min ɲini a fɛ. A k'a minɛ jinɛ bolo ne ka papaga min ka gɛlɛn ne ma taara n ka dugawu den n'a ye min den minɛ a fɛ dɔrɔn a k'a di a banna. Papin wara min ko k'a kun ka ci ɲama t'o la o i mana mun ɲini i b'o de sɔrɔ. Ne de yego bugu jonge mode nani nai on ta tuka no sogoma ya ni ngambulu do buguli la ne bita bo mo kala ka kaburu sogoma fo ka soro kana bara damne Asimode, kuma. Nga cɛ mina mun fɔ ye. Musow y'an ka so de an b'u minɛ k'u girin cogo min ka d'an ye. Wa an ka kulonkɛ kɛ minɛnw de fɛnɛ don. An b'u yɛlɛma cogo min ka d'an ye. Ni anw tɛ, musow tɛ foyi ye o.
wa ni muso mun fana ko a ka wari tɛ di cɛ ma an b'o to o kelen na o b'a si kɛ muso ganaya la. Assassin o ye yɛrɛ kumakan ya n'o de don sɔgɔmada in na ni 2000 d'i ma n ka wari lasegin ma ou bien n bɛ t'i convoquer gendarmerie la sans mɔgɔ lankolon siri tigɛlen ninnu inconscient ni est-ce que aw ka kɛnɛ mɔgɔ lankolon ninnu ye mɔgɔ lankolonya ye han e yɛrɛ tɛ se foyi la 40 ni 20 deli kɔ e tɛ maloya han. Ami jeune ninnu jo do koyi wa u jo bɛ an bi Bamakɔ kɔnɔ musomannin ninnu na n'i ye bɔgɛla bila i bɛ taa sugunɛkɛla de ta ne y'i ban dɔ la k'o ye nkalontigɛla ye i bɛ tugu min kɔ n'o tɛ gulɔmina ye o ye jɔrɔkutala ye yalima o tɛna kɛ dugu maalankolon nkalontigɛlaba dɔ ye wa problème ye min ye i b'a dɔn wa mara m'an yɛrɛ de labɔ bi o de y'a to Ala b'an bɛn ni cɛ ye minnu tɛ mɔgɔninfinya finman n'a jɛman fosi dɔn. Wa mun yɛrɛ bɛ ka nin ko tɔ bɛɛ juguya ni da b'anw jeunes yɛrɛ de la bi parce que an ka jate la ni wari t'i bolo i tɛ jate i tɛ jɔyɔrɔ la wa valeur t'i la o ma an bɛna kɛ jumɛn de don n'a nataw la. Ami i ɲɛ b'a la dɛ an ka gɛrɛ in ye k'a to yen sabula don o don tulo bɛ taa kalanso min kɛra an ɲɛna sisan o ye leçon de dilen an ma k'a sɔrɔ an ma wari bɔ an ma sanu bɔ. Ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de bɛ ko ɲini min y'a ɲini wa a y'a sɔrɔ. min bɛ dɔrɔn tɛ o bɛɛ ni mun ɲini i b'o sɔrɔ. Anw tɛ ko ɲini ko kana n'an sɔrɔ an taara. N'a cɛ ninnu b'u si kɛ muso ganaya la olu ta ka ne ma k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ka évoluer don. a sincère i b'a dɔn aw de ye ninnu ɲɛ don mɔgɔ la sinon n'aw yɛrɛ tɛ cɛ tɛ ninnu ɲininka mun b'u kun kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ. cɛw fɔra e fɔra. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si. Aw ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ si. Denbaya? Nse. Aba. N bɛ jiko t'a la n bɛ ji d'a ma. Ayi an ma se jiko la. Karamɔgɔ an ser'i ma. A ma se ka kuma. Kabi ɲaw ye dɔrɔn n y'a dɔn aw bɛ min na yan aw nakun y'a dɔn nka aw bɛ se k'a kɛ kelen kelen a bɛ don kelen kelen. Aw ka taa ne bɛ sigi. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si. Baasi tɛ. Karamɔgɔ. I hamina fɔ. Ayi buguri tɛ nkalon tigɛ o abada buguri kɔni ale tɛ nkalon tigɛ nka buguri dala de bɛ se ka fili o n'a ta o ta buguri kɔni lɛgɛsɛ de bɔ a da. O ye tiɲɛ ye, ne tiɲɛ fɔ mɛnɛ. I tilala i ka kalan na. Awɔ. I bɛ baara ɲini na. O ye tiɲɛ. Wa i y'i ka papiyew don baara yɔrɔ 3 ɲɔgɔnna na a si ni si tɛ kelen ye. Karamɔgɔ o bɛna bɛ i n'a fɔ i bɛ ne kɔnɔ de yan. Donc on foro ka jo jitumu bala sabali ani bala kunumali hali bisa ani sinisa min ma kɛ tiɲɛ ko la min ma kɛ bɔgɔ ko la o tiɲɛ da a tulo kan. Ayiwa lajɛliw kɔfɛ i ka bana a dɔnna fura bɛ sɔrɔ a la n'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. E yɛrɛ i tilala i ka kalan na Jati karamɔgɔ. wa i bɛ baara ɲini na
E ka papier bila bara yɔrɔ saba la sini si tɛ kelen ye. Karamɔgɔ a b'i n'a fɔ i bɛ n kɔnɔ de o don jati. Sisan e yɛrɛ de b'a lajɛ baara yɔrɔ mun ka di i ye e k'o fɔ ne karamɔgɔ ye dɔrɔn k'i sigi k'a tɔ lajɛ. Karamɔgɔ ye sabanan min fɔ kɛ n bɛ fɛ ka don o baara yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma na i da i ka sunɔgɔ. N'Ala sɔnna. N bɛ dɔgɔkun kelen dɔrɔn de d'i ma n'u m'i wele n bɛ segin ka taa n mɔkɛ kaburu wuli n bɛ taa lajɛ. Karamɔgɔ i ko ten. N ko ten an t'a tu k'a nɔ. N'Ala sɔnna. N b'a dɔn o bɛ diya ne ye sa karamɔgɔ n'Ala sɔnna. Sisan i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i ko nin fura ninnu na tile 4 kɔnɔ. Nka i tulo dayɛlɛ ka lamɛn. Tile 4 a tile 4 kɔnɔ i jija cogo sugu bɛɛ la i ni cɛ kana se ɲɔgɔn ma. N ko tile 4 in kɔnɔ i b'i jija i ni cɛ kana se ɲɔgɔn ma. Karamɔgɔ o tɛ problème ye n'Ala sɔnna o bɛ kɛ. Ayiwa a bɛ k'a kɛcogo la. Ayiwa ni min bɔra o kɔfɛ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye. N'Ala sɔnna karamɔgɔ komi waati ka gɛlɛn sisan ni 200 sɔrɔ i b'o don worosɔngɔ. Ayiwa baasi tɛ. N'Ala sɔnna. I ni ce. Ne bɛ siran. Aw ye ekɔlidenw ye aw ma baara daminɛ fɔlɔ aw tilala sisan ni baara sɔrɔla a tɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ o t'a bannen dɛ n'i tilala fura in koli la i b'i jija i ka taa fura ɲaga fili ba dingɛ kɔnɔ. N'Ala sɔnna. I y'a mɛn o tɛmɛnen kɔfɛ i k'i farilafini i yɛrɛ farilafini lafini ɲɛnama dɔ i k'a di musokɔrɔba dɔ ma a ka don n'Ala sɔnna ma ni min bɔra la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔ o tɛ problème ne bɛ sira ɲini. N sira b'i bolo i bɛ se ka taa. Karamɔgɔ. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Anba. Fo min sara i na segin maa segin ka taa sira fɛ ka segin ka ɲɛ fɛ sira dɔ maliya dɛ. Hali bi sa ani sini sa min m'a kɛ nin ka ko la a k'o tiɲɛ yira ne la. I y'a min fɔ. Sira tɛ wa? Karamɔgɔ awɔ sira don. A b'i n'a fɔ furuko ka bon i ma ka tɛmɛ hali baara ko kan dɛ. Awɔ o ye tiɲɛ. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ cɛ mun kɔ k'a b'i furu i bɛ cɛ min nɔfɛ k'a b'i furu vagabondba don vagabond belebele wa a bɛ n'i ka diɲɛlatigɛ k'i bolo jahanama ye. O la sa muso kɔni cɛ fɔlɔ o kan ka kɛ baara ye i ta siri maa la maa tɛna siri la wa a b'i ka denbaya ta. Karamɔgɔ. A kosɛbɛ i b'a fɔ ne de y'a f'i ye. Nka an bɛ lajɛliw kɛ fɛɛrɛ min b'a sɔrɔ an bɛ kuma. Awɔ. Karamɔgɔ i ye fɛn o fɛn fɔ nin ye taa nin dɔrɔn bɛ taa jɛ. Ne ka cɛ in n'a ye kuma min fɔ a ta a bɔ a sira fɛ wa ni a kalo 2 de ye ne n'a ɲɛ tɛ kɛ 4 ye wa an bɛ nin wagati in bɛɛ kan ti ɲɔgɔn ye wagati min n'an ɲɛ dara ɲɔgɔn kan a b'i jɔ ne ma k'ale kun tora voyage la k'a sɔrɔ ne teriw bɛ min ye ni k'o fɔ ne ye o ni ale ta tɛ kelen ye o si man dusu kasi b'a wele ka sɛgɛn co nin kɛ man di ka ne ka appel wuli. A tata. Nka karamɔgɔ dɛ i ye baara ko min fɔ ne hakili la est-ce que ne ka lafiya da tɛna ko o ye. O de ye tan ye o lɛkɛsɛ de n ko muso cɛ fɔlɔ ye baara ye n'i bɛ baara la i bɛ siri maa la wa i tɛna siri maa si la. An bɛ lajɛliw kɛ ka sarakaw bɔ min ma bɔ a la n n'o f'i ye. Fo min sara jinɛ segin maa segin ka taa sira fɛ ka segin ka ɲɛfɛ sira dɔ maliya tɛ. Hali bi sa hali sini sa tiɲɛ bɔ min ma kɛ sunguru ka fu la.
Sira. Nyemi ni ka kula. Tabulu kay. Nga sisan bi min kɛ I bi sen fa biribiri I bɛ taa dunun bilen ɲini ka na dunun falen bilenman min kan kɔrɔla ye meleke jɛman ye tomi jɛman bɛ kɛ min kan kɔrɔ n'a ma fɔ ta aw t'a faamu I bɛ na n'o ye an bɛ baara kɛ ni min bɔra o la an n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bɛ n boli ka taa na san ayiwa hali ko mɛn ka kɛ a ka kɛ ten awɔ k'an sɔni awɔ ko karamɔgɔkɛ I b'a dɔn yɛrɛ de a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ta ye karamɔgɔ ko k'i ka don Ala k'a ɲaga d'a ma tɛmɛ k'i sigi ka sigi wa ni sigili tɛ bɛn karamɔgɔ ko ne ka taa dunun bilen de san wa ni Hélène bɔra dɔrɔn a ye taa a kana ne kɔrɔ dɛ problème t'a la awɔ a kan bɛ awɔ Ala k'a ɲaga d'a ma amina I janto I yɛrɛ la dɛ merci ma chérie awɔ karamɔgɔkɛ I b'a dɔn yɛrɛ ko kisɛ kelen fili de don fo y'an ka nugu bɛɛ sigi sen ka joona de kɛ Gak kena? Semua kau beli. Isi. Mana basi ti? Amba. Ibang so iran dua kak kena? Karamɔgɔ. E bɛ ne ba dɔn ni. N'i b'a dɔn a ma se munumunu ma. Ko jinɛw de b'a fɔ ne ɲɛna. Wa ne bɛ kuma o kuma bɔ n da. A bɛɛ lɛgɛsɛ. A jeli ko nɔnɔ kɛnɛ. Awɔ fila t'a jɛ. I dan sɔgɔ ni ko kan. Nba. I balimamuso siribi dun? Balimamuso siribi a bɛ yen. A ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ t'a la. Nka a b'i n'a fɔ degun b'a ka tile fila in na dɛ. A degunnenba don. I b'a fɔ I b'an ka so karamɔgɔ. N'i b'a dɔn a ma se nkalontigɛ ma koyi. Kuma o kuma bɛ bɔ ne da a bɛɛ lɛgɛsɛ ye. A jɛlen ko nɔnɔ kɛnɛ. Ne ye nin fiɲɛ sɔrɔ n mɔkɛ de la. Jɔnkɛ kɔni. Anw t'a tu kan n'an ye min f'i ye lɛgɛsɛ don. Wa n b'a fɛ I ka bɔ fɛn dɔ kalama. I ba Irène. A ka jugu. O ye juguya dan ye. A tɛ hinɛ walidenw na. A tɛ walidenw fɛ a tɛ miiri. A tɛ taasi. Karamɔgɔ. Ne ba. I ba. A ka jugu kojugu. Wa o kɔlɔlɔ de bɛ ka yɛlɛ I ni balimamuso la. Awɔ. Nka I fa. I fa ka ɲi. Ale bɛ hinɛ a bɛ makari. Karamɔgɔ I ka kuma latigɛ tɛ. Hali an ka dugudi denmisɛnninw dɔw bɔra burusi kɔnɔ ka na k'u bɛna kalan na anw fɛ yen karamɔgɔ. Karamɔgɔ bɛɛ tilala ka tunu u yɛrɛ ma. Mɔgɔ ma taa fan foyi de dɔn ninnu na. Wa u taatɔ la u ye danga de don. Karamɔgɔ tɛ dugukolo in kan min bɛ se k'a fɔ k'a bɛ baara kɛ aw ye. Awɔ. F'i ba ka sabali de. Ka kɛ walidenw fɛ. Ka walidenw lahinɛ k'u tɔpɔtɔ. N'a ma kɛ walidenw fɛ a ka diɲɛlatigɛ a kuma ka ca dɛ. N bɛ sira d'i ma. Karamɔgɔ kana labila ten. Sira b'i bolo. Karamɔgɔ lajɛ ka ko dɔ kɛ sa karamɔgɔ. I ba de bɛ ko dɔ kɛ koyi n'o tɛ karamɔgɔ kɔni dan ye a se ye. Taa k'i ba ka ko dɔ kɛ. A ka sabali a ka segin a kɔ. N bɛ min f'i ye o y'o ye. Ne bɛ se ka sira d'i ma taa. K'i ni hɛrɛ bɛn. Karamɔgɔ. Kana labila ten sa. N k'i ka taa. Sira b'i bolo. Karamɔgɔ ne sira. Sira b'i bolo. Ala ka sini ɲuman ye. K'i ni hɛrɛ bɛn. Bamakɔkaw filɛ nin ye ni e ma ɲɛ u ma ka fura bɔ ka cɛ n'a muso ko jaabiw ye sunɔgɔ t'u si ye nin fura in t'a bɔ i jɔ n ka dɔ bɔ ka fara nin kan
Nimedoka. Nimedoka. Oh. Nimi garzia kiraide. Nimi garzia kiraide. Otalo. Wa nimi garzia makai. Otafe surala. Awo. Awo. Nimi garzia kiraide. O dosoro. Ni here dugu ngono ya. Imana nyamugo mima. Obuki ma dugu. Nga. Bamako tiba. Ambe do sura kokona ya. Ngo chibiri temina. Wa amgo bebe nyo sura fe ya. Niga fura. Ni te chero kusebe ni bo nyana boko ba ni mi fleni aywa ni bangi ga gele musoma ni bo frage ko ba wa ni mi fleni sa ni fali njugu ya fry ni njugu ya biko ni ikura ni dura bana oh wali ntendi bema de ni mi fleni ni ntendi bema ni ndi mo ani madu li no fe asikiti sila aywa bedu go no yere labi mendu go bela oh aywa nde sire toroni esawa ni sire be chera wa sire be chera bina ko aba chamina to aba muso minati awo aba ni mfura mboka kunai ni yi kuna dro sire bibla oh wani mi funa fleni ne he Allahu akbar ni nga juguna bela jele ni tole ko yan fle ni yeni fle dro ibe singana wala ija ibina no fe wala mi ja aywa o kelelo ale fleni Kalemo. Edele yare. Awo. Chef le. Aywa. Eski. Sisan koni. Baranya. Aku to banya da bu. Mo. Badu nasiru. Badu jinaw. Au ka fara nega. Kasira ka barako ka noya. Ka kla ka choko noya. Ka tenyana madama. Ka baranya madama. Aka seka irata. Ai don tigi goro. Amma ko kla. Ka don tigi goro. Ne fara ka te sira tigi goro. Ka sira mo kla. Ka sira dugu kunti. Ku dabara. Joli kana bo. Nenga na bo. Ni bara ta bolo kai O jare awo ta ke sisa tora ne tai ngani ala sonama mbi kunyo kelen dima ka bara to ke ni min borola anu la kali ha awo o be kene yana galwe karamo abike sisa mi tani ne danguna min ga ka to ke akita ke la meni odoro awo karamo ndo sika sira yini ayo sira bi bulu awo
Ni y'a to ni ko ntina Bamako. Ko be Bamako de. Wa Bamako na ko no be nyona. Na fora ko ni kelinga Bamako ka be Bamako gla. O be nyawa. O ti nyawo. O ti nyawo. Nkini tise. Nayi mo mi ja. Nayi ja. Ne ka frère ça. Na mi ja. Ne ka frère ça. Allah, Bamako. Muso nyuma, mobili nyuma, wacha nyuma. Au kana nyuma wa. Bijo na ngani tieda. Allah, Bamako. Bamako flakui. Allah. Men tieda sida. Kala je. Wa, nina tala ko de koi. Chama go be fendola. Muso mago be fendola. Muso mago be na folo dila. Wa chanye mago be muso ere farsugo dila. O tate kanui. O tate netai. E ka ula je. Chamune wela. Be neto isa. Neto imba wallahi. Men fana sugu jumɛn bɛ ne filɛ ne terimusow bɛɛ iPhone bɛ bɛɛ bolo e ɲɔgɔn cɛ bɔsiba e ma se ka iPhone san ka di ne ma i bɛ tila ka ɲininka ko mun de bɛ na téléphone bɛ ne bolo ne ma ya e ma ne ka téléphone ya oh la la cagi comme si téléphone b'i bolo déjà o ma se k'i sigi k'i ɲɛ kun ta o bɛ se k'a fɔ tɔgɔ wɛrɛ la mun tɛ nin ye k'an sigi a ye komi téléphone bɛ n bolo cogo di donc il fait gaffe qu'il me téléphone sans dire ah ne ka kɛr lampani olu tɛ ko ba sa oui ok fais-moi bisous on va gêner trop i b'a kalama ne ne bɛ ka penser i la a bɛ comme si diɲɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ne kelen de bolo ah bon wa ne b'i kɛrɛfɛ wallahi ne tɛ fɛ ka b'i kɛrɛfɛ m'o dɔn mɛ ne bɛ yɔrɔ m'o dɔn donc e yɛrɛ fɛnɛ b'a kalama ko ne b'i fɛ n'est-ce pas ah bon ne bɛ fɛ k'a yira cogoya wɛrɛ la mun ka jugu ni nin bɛɛ quoi parce que nin na ne tɛ ka se k'i santi ka ɲɛ bi mets dans ta tête que ye ne dusukun de ne tɛ ne ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ ne furuko gansan de bɛ tagama la seconde kelen minute kelen ne bɛ miiri la e de ye ne dusukunna cɛ ye ne b'i fɛ ka se yɔrɔ min na ala de b'a dɔn bon o la sisan i b'a dɔn mun ka di ne ye ne bɛ fɛ an ka fɛ kɛ an ka vie kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ man tɔɔrɔ n'est-ce pas il faut k'an ka ko kɛ fɛn in na mɔgɔw ma sigi ni mun ye t'inquiète fɛn ka bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ma sigi ni mun ye o de ka di ne ye n'o ye kumakan ye ka ban ne pɛrɛnnen don kama bi moi aussi je t'aime téléphone ye joli bon téléphone ye 850 dɔrɔn de don 850 donc n bɛ 300 000 d'i ma ah bon waouh j'aime ça trop ouais. Merci beaucoup Terrain. Je t'aime trop mon amour ah ne quer téléphone non não te foi ah merci beaucoup je t'aime trop je t'aime mon amour donc il lui dit da samedi ni erkel na ni yoro gelina problème fait am na ñoo sorano ne rew ko ñéré ah oui oui je t'aime trop moi aussi je t'aime calé on s'appelle ok pas de problème d'accord ok bye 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 bye